ama ufo ka wala nyundo au ka dana la Cherifla television soka ka kenu kumaina amunu meka na je fo se kana no watin wasolo amanya na au ko anga fulibe au bela jene ka seseka so fo ka tasi Burkina ane Côte d'Ivoire ma jamkan kanina anga fulibe au bela jene ina fo dogo fera temene ansigira ka masala la kanambali yako ka Bamako ni anofendugu la chomna ani anga mawolele ame ɲɔgɔn fɛ bituguni ni oye Bamako police ɲɛmaa ba ye le directeur régional de la police nationale judiciaire de Bamako ni oye le contrôleur général de police Siaka Buran Siribe ana le be ɲɔgɔn fɛ bituguni nya bila yɔrɔ min na ka masala in a daminɛ o yɔrɔ kelen na ni o de ye Bamako bɛ se ka don lakana kɔnɔ cogo jumɛn na an minnu ye sigidaramɔgɔ ye anw jɔyɔrɔ jumɛn bɛ lakana ko in na Mali kɔnɔna na Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Ala sɔnna a bɛna anw bilasirala bi jamana na ni hakilina min ye ni o bɛ wele ko sécurité de proximité walma police de proximité lakanan ka gɛrɛ sigidaramɔgɔw la ka anw yɛrɛ mun ye sigidaramɔgɔ ye ka anw nin don an ka lakananko la ka tila ka numéro vert di ama o numéro nunu be an yamaruya hali ni crédité an kun an ka se ka weleli kɛ lakananso wele sanga ni waati an sɔminen kɔnɔ walima an kelen ka ko ye walasa an bɛɛ bɛ se ka hakilina kelen ni o ye kurungɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina ye batigɛ ko ɲuman ye an bɛ se ka bɔ lakanabaliya kɔnɔ cogo min na bi masalaw bɛna boli o de ka kosɛbɛ an ka ma welele le thème du jour l'insécurité grandissante à Bamako et environ défis et perspectives no ye lakanabaliya Bamako ni anofendugu la gɛlɛyaw fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ la bi an da bɛna se o ma kosɛbɛ n'Ala sɔnna. Monsieur le directeur ami fo k'i waleɲuman dɔn. Ne yɛrɛ b'i fo. I sɔnna bi tuguni ka anw sɔrɔ kɛnɛ kan walasa ka anw bilasira ni hakilina ninnu ma an bɛ se ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka lakanabaliya kɛlɛ. Merci beaucoup. Ne yɛrɛ b'aw fo k'a waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Directeur bi ni an ye a jateminɛ commissariat joli bɛ Bamako kɔnɔ bi ni o bɛɛ lajɛlen kalifalen don e la bi k'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔdɔnni. D'accord. I ni ce i ka question na n bɛ an ka lamɛnni jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo i ye foli kɛ ka ban n b'olu i ye fɛn fɛn fo sisan n yɛrɛ bɛ n ka foli da i ka foli kan k'u bɛɛ lajɛlen fo. Tubarikala depuis ne bɛ direction régionale nin kunna effectivement commissariat dafara 17 la commune 6 de bɛ Bamako n y'a fɔ n ka don kuma ninnu na k'a fɔ Bamako ka bon bi tellement dan t'a la tuma dɔw la yɛrɛ ni fɛn dɔw kɛra Kalabankɔrɔ u bɛ ne wele u b'a fɔ directeur régional n'an ma wuli ka na n ko Kalabankɔrɔ bɛ Kulukɔrɔ fɛ a bɛ mɔgɔ dabali ban bon o bɛ cogo min Sangarebugu ninnu Morobabugu yɔrɔ caman bɛ yen bi u bɛ administrativement u bɛ Kulukɔrɔ de fɛ mais néanmoins an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n y'a fɔ sisan commune 6 in na commissariat 17 de bɛ yen commissariat bɛɛ kelen kelen commissariat 3 bɛ yen n'a bɔra commune 2 la commune 2 commissariat 2 de bɛ yen n'a ka di ye fana an bɛ se k'u fana citer o yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na commune 1 na 12e de bɛ yen min bɛ Bulukasumbu ani 6e min bɛ Korofina ani Sotiba a bɛ fɔ o ma ko 16e arrondissement o 3 de bɛ commune 1 na bon commune 2 o ye 3e arrondissement min bɛ Kɛnzambu ani 17e arrondissement o ye hippodrome ye hippodrome ka o commissariat yɛrɛ sigira gɛlɛya min kɔnɔ Ala de b'a dɔn parce que gɛlɛyaba de tun bɛ sugu sanfɛla in na ye fo an yɛrɛ taara ka taa tuma dɔw la bandu déloger ka bɔ wo kɔnɔna dɔ la ye depuis commissariat in fana sigira 17e arrondissement o de laban ye Bamako kɔnɔ donc o fana ye mɔgɔw lafiya alors commune 3 kɔnɔna na premier arrondissement bɛ yen bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn déjà o ye Gale ani deuxième arrondissement u b'a fɔ min ma ko Poudrière ani n'a bɔra yen Kuluba a bɛ fɔ ma ko 8e arrondissement donc o commissariat 3 o de bɛ commune 3 la commune 4 sisan 5e bɛ yen min bɛ Lafiyabugu 9e bɛ yen min bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ ani 14e min bɛ AC 2000 la n'a ye ba tigɛ sa commune 5 kɔnɔna na 4e arrondissement bɛ yen a tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na o ye Badalabugu ye maa yɛlɛmana sisan ka taa quartier Mali fanfɛla la Torokɔrɔbugu fanfɛla la donc o de ye 4e arrondissement ye ani 11e arrondissement min bɛ Kalabankura ani 15e arrondissement min bɛ Bakɔjikɔrɔni alors n'an bɔra yen sa commune 6 la 3 fana bɛ yen a fɔlɔ o ye 7e arrondissement ye min filɛ nin ye Maɲanbugu sirafana ni tɛmɛna Maɲanbugu sirafana na dɔrɔn à gauche donc o ye 7e arrondissement ye alors 10e arrondissement o ye Ɲamakɔrɔ ye ani 13e arrondissement min ye Segu sira ye Yirimajɔ échangeur bɛ kan ka jɔ yɔrɔ min na sisan donc an yɛrɛ bɛ dɛmɛ ɲini sisan o yɔrɔ in o ka se ka fɛn parce que ni samiya donna dɔrɔn
alors an kɔni sen bɛ ji la yen ka ta samiya daminɛ fo k'a laban an sen bɛ ji la yen donc yɔrɔ in kɔni vraiment fo k'a lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc commissariat 17 in de bɛ alors Bamako district kɔnɔna na mais au delà de ça n'a magara a la sisan ko gendarmerie ni garde ni protection civile i bɛ taa sɔrɔ an ka nin commune ninnu fana na brigade gendarmerie bɛ yen ani olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ techniquement a bɛ se ka fɔ plateau kan mais ani olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment bɛn kɔnɔna na en même temps ali commissariat minnu bɛ kɛrɛfɛ c'est-à-dire Kalabankoro comment on appelle Morobabugu ali Kati commissariat ninnu ani olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo pour que vraiment ka se ka jɛ ka Bamako n'a lamini ka bɛɛ lajɛlen lakana cogoya min na kon ba fa ka afficher concernant le commissariat de Bamako voilà directeur an ye ninnu bɛɛ dɔn e sababu la bi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn commissariat ninnu bɛɛ kɔnɔ Morobabugu ya anw ka commissariat yɛrɛ bɛ yan fo ka taa se Kalabankoro Amara Dumbuya le commissaire divisionnaire an b'u bɛɛ fo i y'a jira n na sisan k'a fɔ k'olu tɛ e ka bolo kan directement mais olu bɛ relever Kulukoro de la a diyara n ye voilà mais o n'a ta o ta n y'a fɔ n ka kuma la sisan commandement ye kelen de ani ninnu an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni fɛn kɛra sisan Kalabankoro ni yanni Kalabankoro yɛrɛ ka se tuma dɔ la ne b'a fɔ 11e mɔgɔw ye u ka bolo joona ka taa bien 15e mɔgɔw u ka bolo joona ka taa ye parce que ni an m'an bolo di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ de y'an ka baara nɔgɔya an bolo depuis 2016 fo kana se bi la parce que depuis ne nana an y'a f'u ye au delà des 17 commissariats groupement mobile de sécurité maintien d'ordre an b'o diriger gendarmerie maintien d'ordre an b'o diriger garde maintien d'ordre an b'o diriger protection civile bɛ déploiement minnu fana kɛ an b'olu fana diriger donc a ko ka ca hali PS minnu filɛ nin ye an ka commissariat ninnu Carrefour ba ninnu na an da bɛna na s'a ma réalisation ninnu waati la mais o bɛɛ lajɛlen ni coordination ma kɛ o bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛ baara ti ɲɛ an tɛ résultat fosi sɔrɔ donc vraiment an tɛ commissariat bɔ commissariat la ni fɛn bɛ Morobabugu sisan ni Morobabugukaw dɛsɛra ou bien yanni olu yɛrɛ ka se yɛrɛ an b'an ka mɔgɔw bila u kana coup de main d'u ma an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ bɛ wuli yɛrɛ ka taa hali fo Kulukoro on va jusqu'à Kulukoro gendarmerie filɛ sisan n'an ye carte d'ordre dilan olu bɛ sirajan minnu minɛ ka taa u bɛ motariw bila ka sirajan minnu minɛ Buguni sira Kolokani sira Kulukoro sira fo kana se Laginɛ sira ninnu ma bon an b'a bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka position dɔn ni gardiw fana ye u ka baara ninnu daminɛ kulu ninnu sanfɛla ani ba kɛrɛfɛla ninnu ni fɛn ninnu olu fɛn o fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ coordonner ɲɔgɔn fɛ an b'u ka position dɔn u b'an ka position dɔn an b'u wele u b'an wele donc résultat minnu bɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ de bɛ kɛ an ta ye an bɛɛ de jɛ de don parce que an bɛɛ bɛ relever ministère kelen na pour emploi donc moi an tɛ différence fosi kɛ ani commissariat cɛ an tɛ différence kɛ ani brigade de gendarmerie cɛ an tɛ différence kɛ garde ninnu ka gémeaux ninnu ni fɛn ninnu différence fosi t'an n'u cɛ voilà. Monsieur le directeur a diyara n ye walasa tɛgɛ ka di ɲɔgɔn ma dalen en synergie walasa kun bɛɛ ye kelen ye n'o ye lakanako ye Mali dugukolo kan o la sisan ni an y'a lajɛ e da sera nin bɛɛ ma pour que anw ka da la sisan nɔ k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛɛ tɛ biro kɔnɔ kumaw ye k'a dɔw fɔ an ɲɛna e bɛ se ka an bilasira ni mun ye les réalisations déjà faites a ye baara minnu kɛ ni jaabi bɔr'u la. bon n'an ko k'an b'o bɛɛ fɔ sisan émission bɛ jɛnya fɛn fɔlɔ min yɛrɛ an ye min kɛ fɔlɔ o ye ka jama an fara ɲɔgɔn kan a y'a kɔlɔsi ka taa 2016 ka na 2017 2018 élection ninnu waatiw protestation politique ninnu manifestation fɛn o fɛn kɛra mɔgɔw y'a ye Bamako ani yɔrɔ tɔw la Mali la k'a fɔ gendarme policier garde protection civile an bɛɛ bɛ sur le terrain au même moment avec les mêmes missions an y'o fara n kan fɔlɔ min kɛ o de kɛra an ka réussite ye an bɛ se k'an waso ni fɛn dɔ ye Mali la ka manifestation kɛ Bamako manifestation belebele jama bɔra mɔgɔw dimina mɔgɔw kow cayara siranw kɛra mais k'a kɛ kalama kari mɔgɔ la fo organisateurs yɛrɛ bi tila ka force de sécurité wele k'u fo k'a fɔ k'aw ka baara ɲɛna o ye Mali de ye dɛ non seulement k'a fɔ ka tila ka taa fɔ télé la k'a fɔ radio la ka lettre ci an ma k'a fɔ a ye baara min kɛ kunun aw ka baara a ɲɛna bɛɛ tun siranna mais baara kɛra a kɛcogo la o ye Mali de ye. Sommet sommet bi y'o fɛn kɔnɔna na sommet d'Afrique France. Oui sommet Afrique France kɔni o expérience o ye gale de ye o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ
Mali kono bi ni fama o fama bora jamana wɛrɛ kan kana Mali kono kana visiter la n'u seginna u ni nisɔndiya de bɛ segin parce que waati min na mɔgɔ b'an wele k'a fɔ ko ko Mali bɛ ci sisan mɔgɔ maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn fɛ o waati la ni lajɛba fɛn fɛn kɛra a bɛɛ bɛ kɛ k'a ban pewu ala barika la fosi tɛ mɔgɔ si sɔrɔ mais an bɛ communiquer ni mɔgɔw de ye organisateurs parce que fɔlɔ la o tun tɛ yen o mais sisan ni manifestation belebele fara fitinin kan n'a bi kɛ organisateurs mana an mana olu dɔn dɔrɔn an b'u wele n'u bɛ se ka na an ka bureau la an ka sigi k'a fɔ baara kan ka kɛ cogo min ɲɔgɔn fɛ pour que vraiment a ka kɛ ka ɲa an b'o kɛ n'u yɛrɛ tɛ se ka na n'an yɛrɛ bɛ se ka tugu sɔrɔ f'u yɛrɛ ka yɔrɔ la an yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ déplacement kɛ an bɛ taa ka taa an maliyɛn damaw de don i bɛ taa sɔrɔ aw bɛ kan ka min revendiquer anw ɲɛyɔrɔ b'a la o mais an fana ka baara ye lakana min ye fo an kana fara an k'o lakana kɛ lakana tɛ fila wɛrɛ ye o ka institution de la république ka institution k'olu protéger ka population protéger minnu bɛ manifestation in fana na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen an bɛ terrorisme ko waati de la mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu b'u bɛlɛn ni jama bɔra sini an fana bɛ taa tiɲɛni kɛ jama in cɛ la anw fana bɛ fɛɛrɛ bɛ kɛ o tiɲɛni o kana kɛ c'est pour cela que an ye fɛn o fɛn organiser Mali la yan a bɛɛ kɛra a kɛcogo la fo an ni organisateurs vraiment an y'an bolow di ɲɔgɔn ma ka kasaraw ka vraiment dankari kɛ o la fɛn mana tɛmɛ mɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn barika da fana k'an préparer ka siɲɛ wɛrɛ fana ma kɔnɔ an y'o caman caman kɛ donc o y'an ka réussite fɔlɔ ye an tɛ bere couleur dɔn n'an bɛ mission na an t'an ka grade fana dɔn an b'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka ɲini ka bere kɔ bɛɛ ka ɲini ka grade kɔ bɛɛ ka ɲini si hakɛ kɔ k'a fɔ ko ne saka ye cɛkɔrɔba ye ko ne tɛ bɔ ka taa terrain kan ka taa denmisɛnninw dɛmɛ o tɛ yen k'a fɔ fana ko denmisɛnninw fana tɛ bila ka taa cɛkɔrɔba place dɔw la ka taa yɔrɔ dɔw labɛn o fana tɛ yen min bɛ se min na o de bɛ bila o la donc o y'an ka réussite fɔlɔ ye réussite filanan ye mun ye ne y'an ka directeurs ne y'u fɔ kuma daminɛ na parce que anw yɛrɛ taa cogo la o y'an ka famaw yɛrɛ da ɲɔgɔn na o y'u da ɲɔgɔn na parce que ne bɛ contrat min kɛ n ka directeur ye i bɛ taa sɔrɔ ne tɔɲɔgɔnkɛ min bɛ commandant de région de gendarmerie la ne n'o sigira ka kuma o b'a dɔn ne ye min fɔ n ka directeur ye ne fana b'a dɔn ale ye min fɔ a ka directeur ye an bɛ baara de kɛ en toute transparence donc o y'an ka bɛn fɔlɔ ye bɛn filanan ye mun ye i b'a kɔlɔsi sisan ni an ye descente de police kɛ bien patrouille a bɛ fɔ directeur régional de la police de Bamako e de ye bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ b'a to e de ta la mɔgɔ kɔrɔ tɛ ko directeur régional fana bɛ gere bɔ a kun dɛ i bɛ dɔ dɔn dɔ fana bɛ dɔ dɔn i bɛ jama de lasigi ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kan ka jɛ ka nin baara in de kɛ polisiw aw ka baara ka kan ka kɛ nin hukumu kɔnɔ aw ka kan ka bɔ yan ka taga yan aw ka kan ka mobili hakɛ min fɛn aw ka kan ka moto hakɛ min labɔ aw dan ka kan ka kɛ yɔrɔ min ye o ye nin ye gendarmew aw fana ta aw ka kan ka minɛn minnu bɔ o ye nin ye aw ka kan ka taa yɔrɔ minnu na o ye nin ye n'aw ye baara kɛ contrat ka kan ka kɛ cogo min o ye nin ye gardiw fana la même chose protection civile la même chose aw yɛrɛ y'a ye manifestation ninnu na n'a ye protection civile ye sisan i bɛ taa sɔrɔ an kɛlen bɛ ka protection civile bila k'olu gɛrɛ jama la kosɛbɛ n'olu gɛrɛla jama na sisan ni ko bɛ kɛ hali ni tile digira min na k'aw bin dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ à la seconde o b'o ta ka taga n'o ye n'o bɛɛ labɔ jama na sisan i bɛ taa sɔrɔ polisiw fana bɛ yen minnu bɛ jama bɔ yen ka sira bɔ o tigi ye ou bien ka motard dɔ bila o ɲɛ ka taga n'o ye dɔgɔtɔrɔso la bon o min filɛ o min yɛrɛ bɛ kɛ hali jama ɲɛna o bɛ jama nisɔndiya an kɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka force de sécurité mɔgɔw u bɛnnen don bon bɛɛ ka kan ka yira i ka secteur de la donc n'an bɔra yen an ye réalisation caman fana kɛ ɲɔgɔn fɛ ani force tɔ ninnu i bɛ taa sɔrɔ sisan ni terroriste an ye parce que 2016 ni sisan cɛ an ye caman fɛn kɛ dɛ radisson kɛra 2015 on a géré ça ensemble mais bɛɛ ye campement ye campement donna an ma ɲɔgɔn ɲininka o depuis an y'a mɛn taliki waliki la dɔrɔn ka fɔ nin ka kan ka kɛ bɛɛ y'a mɛn taliki la dɔrɔn bɛɛ ye mouvement kɛ ka taa campement na bon n'aw taara campement fana na a tɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ ti ka t'i bila a kɔnɔ ten n'i nana i bɛ t'i référé min na o jɔlen bɛ yen e ka kan ka baara min kɛ e ka kan ka jɔ yɔrɔ min na e ka kan ka bɔ yen wa ni jama nana ka na jɔ yɔrɔ min na tant que a ma fɔ aw ka yen bila aw tɛ yen fana bila bon o bɛnkan minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to
a bɛ san caman mɛn a t'a mɛn k'a fɔ force taara dankari ɲɔgɔn na n'o tɛ san dɔw tɛmɛna a kun ka gɛlɛn dɛ i kun taa ye n'i ma polisiw ni gendarmew ye ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔsiw jiginna ka na polisiw nɔfɛ ou bien gendarmew nɔfɛ ou bien fɛ mais vraiment commandement bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka ɲa parce que jamana bɛ bolo la insécurité bɛ jamana na anw minnu bɛ lakana kɛ n'anw fana faran-faranna bɛ kɛ cogo di a ti ɲɛ o donc an y'o esprit min fana don an ni ɲɔgɔn cɛ o y'an ka réussite belebeleba de voilà bon maintenant réussite min bɛ an yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔnɔna na an ye marifa camanw minɛ ka son camanw minɛ ka mɔgɔ fagala camanw minɛ a bɛɛ bɔra telew ni fɛnw na mais min ye mɔgɔw fɛn kosɛbɛ kosɛbɛ u ye banque min attaqué en plein jour falajɛ yɔrɔ la a donnama kama 17e mɔgɔw de y'a minɛ yɔrɔ fɛn in kɛra falajɛ de mais 17e mɔgɔw de y'a minɛ tile dama dama dɔrɔn o kɔfɛ u y'u bɛɛ minɛ an y'u yira télé la o kɔfɛ 10e fana olu fana ye PM minɛ PM kura pistolet mitrailleur min bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la u y'o caman minɛ o 3 minɛ ani marifakisɛ camanba o bɔlen kɔfɛ 15e fana olu taara ka taa atelier dɔ sɔrɔ u b'a ko Jikɔrɔni marifa bɛ dilan yɔrɔ min k'olu minɛ ka tila ka taa drogue dɔw fana minɛ 7e fana tilala ka drogue dɔw minɛ dɔw an kɔrɔ u taara ka taa chinois dɔw attaquer u ka yɔrɔ la Ɲamana u attaquer su fɛ u mɔgɔ 4 de tun don PM b'u bolo kɛlɛkɛ marifa u taara ka taa daw bɛ sauter ni PM ye kisɛ sera chinois kɛ kelen ma u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la halisa a bɛ furakɛli la u ye 19 de bɔ yen yɔrɔ in na u ye 15 bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa 4 bɔ yɔrɔ la tɛ 19 ye ka tunu o dugujɛ 13e mɔgɔw taara ka t'i tɛgɛ da u kan Muntugula kɔfɛ parce que u bɛna ka na bin mɔgɔw kan dugu kɔnɔ u bɛ sow ta Bamako kɛrɛfɛla ninnu na c'est pourquoi a bɛ fɔ Bamako ye environ an tɛ se ka Bamako sécuriser ka sɔrɔ an ma environ fana périphérie fana sécuriser donc u taara ka t'u olu minɛ le lendemain u taara ka taa u minɛ donc n'an ko an bɛ réalisation ninnu fɛn bɛɛ fɔ bi a ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ se ka yira an t'a kɛ wasɔnanko ye parce que vraiment anw yɛrɛ t'a fɛ nin ka kɛ aw y'a ye sisan semaine jan tɛmɛnen u ye Orange Money dɔ fana u taara ka taa bi falajɛ yɔrɔ in na sira yɛrɛ kan u taara ka taa mototigi dɔrɔn a ka saki y'a bolo dɔrɔn ka a gɛn ka taa marifa ci a la Centrale Keta yɔrɔ la a bɔra banque la wari ta yɔrɔ la ka taa marifa ci a la ka a ka wariw minɛ tile gangɛn fɛ o ɲɔgɔn dɔ fana kɛra Badilabugu dugumala yɔrɔ in na donc o yɔrɔ la an b'a fɛ ka conseil di mɔgɔw ma ka mɔgɔw sensibiliser an t'an cogo kɔrɔ la tuguni koyi fɔlɔ la i ka nafolo tun bɛ bi kɔ mɔgɔw tun b'a ta k'a tigi ɲini jɔn ka wari burunna kɔ dɔw ka portefeuille tun bɛ bi a kɔ u t'a dayɛlɛ yɛrɛ n'i y'a ye u b'a dayɛlɛ u b'a lajɛ ni carte d'identité min b'a kɔnɔ n'o tɛ n'a kɛra suguba la u bɛ taa di sugu ɲɛmɔgɔw ma n'a kɛra quartier min na u bɛ taa di chef de quartier ma o si tɛ yen bi n'i taara ka taa wari ta miliyɔn hakɛ k'a bila saki kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn cɔ n'i taara banque la n'i mana dɔ bila i bɛna dɔ ta kɔni e ka bɔ k'o bila saki kɔnɔ i kelen b'i ka moto la mɔgɔ t'i fɛ i tɛ mobili kɔnɔ ka bɔ ni o ye o ma nɔgɔn dɛ a dun waati y'a sɔrɔ effectivement mankan minnu kɛra an ka pièces minnu bɛ carrefour minnu na pièces ninnu u y'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen kiosque minnu tun bɛ yen u tun bɛ kiosque minnu kɔnɔ ka kiosque ninnu bɛɛ ci donc an b'a la k'o reconstituer tuma min na nin kɛra o waati de kɔnɔna na halisa an bɛ ka k'a tigiw ɲini affaire bɛ premier arrondissement na an bɛ se k'o tigiw sɔrɔ mais o bɛ minɛ n'Ala sɔnna ma car min attaquera Buguni ni Yanfoyila cɛ waati jan na u ye polisiw bila ka taa u y'an ka polisi denmisɛn kelen faga parce que kɛlɛkɛ marifa tun b'olu fana bolo a yɔrɔ la u ye car nin lajɔ ka f'u ye ka fɛn bɛɛ mɔgɔw ka fɛnw bɛɛ minɛ u la polisi minnu nana ka na fɔlɔ minnu nana dɔrɔn u ye marifa ci u la an ka polisi denmisɛn dɔ bɛ yen Masire Jakite Ala ka hinɛ a la o de fatura mais o zone ninnu k'olu nana poudrière la Bamakɔ yan deuxième arrondissement la ka PM u ye fɛnkɛ kɛ ni PM ye u y'o PM fana minɛ u la yan Bamakɔ donc insécurité in a tɛ k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ kelen pe la i bɛ taa sɔrɔ u b'a fɔ cogo min ko jɛgɛ bɛ minɛ yɔrɔ min a t'a la koyi sonw fana b'o dɔn n'u y'a kɛ yan yɔrɔ la u bɛ tunu yen yɔrɔ la sisan
u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la. No bɛɛ ka bɛ k'o de tracer. An b'o retracer. Donc an ye fɛn caman kɛ an da tɛ se ka maga a bɛɛ la mais sanjikɔrɔ gosi a dɔ man di dɛ, a dɔ man di. Sinon an bɛ cɛden min bɔ tile kɔnɔ ani su kɔnɔ patrouille la, an bɛ descente de police min kɛ, an bɛ checkpoint min kɛ, a ka ca dɛ. Patrouille bɛ kɛ mobile la, a bɛ kɛ moto la, a bɛ kɛ sen na, mais jama ka ca, dugu ka bon, dugu fara. Donc ni i ma a caman ye ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn tɛ kan ka kɛ, mais kɔlɔsi bɛ kan ka kɛ, parce que n'i ko k'i bɛ polisi bɛ ni gendarme bɛ ɲini tenue na i t'an bɛɛ ye dɛ, dɔw bɛ komi e yɛrɛ bɛ cogo min na tan. Donc olu fana bɛ yala, u fana bɛ minɛliw kɛ, u fana bɛ renseignements di an ma, parce que n'i y'a mɛn musokɔrɔnin janfa tɛ tiɲɛ ye, i ba musokɔrɔnin b'u cɛla ye, i ba musokɔrɔnin b'u cɛla ye, janfa tɛ k'i la. Donc caman bɛ yen an bɛ minnu bila civil la, minnu fana bɛ yala yala ka kɔlɔsiw kɛ, olu bɛ renseignements d'an ma. Dɔw bɛ se ka dankari min na sur place u b'o kɛ, parce que u fana armelen don, u bɛ civil la cogo cogo u armelen don, voilà. Monsieur le directeur ni diyara n ye. Merci. O la bi an ka waati kɔni y'an sɔrɔ tan. O la an bɛna min dɔn a bɛ min wele ko police de proximité sanni an ka se gɛlɛyaw ma. Awɔ. E bɛ se k'an bilasira ni mun y'o kɔnɔ n'o ye ka lakana gɛrɛ sigida mɔgɔ la an b'a faamu ten, mais lakana ko yɛrɛ taabolo la kɔrɔ jumɛn b'a la police de proximité? Très bien. Police de proximité a tɛ komi polisi kura créelen don dɛ, taabolo kuraw de don, c'est à dire baara kɛcogo. Sisan n y'a f'i ye n ko na manifestation ninnu bɛ kɛ sisan an bɛ organisateurs rencontrer, o ye police de proximité dɔ de ye, parce que n'an ma jɛ ka kuma ka danaya sinsin ka bɛɛ fɛla dɔn baara bɛ gɛlɛya u bolo, parce que n'i y'a ye fɛn caman bɛ yen anw polisiw bɛ wele a la parce que population kɔnɔna na anw fana ka danamɔgɔw bɛ yen minnu fana dalen b'anw na, parce que soutien tant que danaya tɛ yen, tant que soutien tɛ yen, tant que bɛɛ m'a miiri k'a fɔ an bɛɛ de ye sécurité, an bɛɛ de ka kan ka sécurité, an bɛɛ niyɔrɔ bɛ sécurité la, a tɛ ɲɛnabɔ. Donc police de proximité ye min ye ka na polisi gɛrɛ population na, hali commissariat jɔli o ye police de proximité dɔ de ye. I b'a kɔlɔsi sisan ni ɲɛmakɔrɔ sisan commissariat n'i y'o ta i bɛ taa sɔrɔ u ka poste de police dɔ bɛ sen nɔ min bɛ relevé 10e na, mais olu fana bɛ baara kɛ pour que u ka surunya population na. Et police de proximité in fana an bɛ yaala ka taa mɔgɔw fɛ yen k'an fɛla f'u ye polisi bɛ baara kɛ cogo min, mɔgɔw ka kan ka conseiller cogo min na an b'o o bɛɛ lajɛlen kɛ. Ni événement fɛn fɛn bɛ dans les quartiers commissaire ka y'a ju la, a kɛra koduman ye a kɛra kogoman ye commissaire ka y'a ju la, an ka commissaire yɛrɛ nana an ka foli b'a ye, o bɛɛ ye police de proximité dɔ de ye. Police de proximité o ye sugu kɔnɔna ninnu bɛɛ ka polisiw ye yala yala la u b'a fɔ e kana mobili jɔ nin yɔrɔ la yan man ɲi, e ka i ka moto ta ka bɔ nin yɔrɔ in na yan, i ka feerefɛn sigi yɔrɔ nin man ɲi nin yɔrɔ in na, n'a kɛra tan a bɛ se ka bɔn tiɲɛni bɛ don i kun etc etc. Tout ça c'est de la police de proximité. Donc a kɔnɔ ka dun kɛwalew de don minnu bɛ se ka kɛ siraba kan, mais a bɛ kɛ fana polisisow fana na. A b'a kɔlɔsi sisan polisisow la an kɛlen bɛ ka poste de police ninnu kɛ sisan centre d'accueil et orientation. O kɔrɔ ye mun ye? Ni mɔgɔ donna sisan ne nana aw ka Cherifla sisan mɔgɔw ye ne kunbɛn da la k'a fɔ ne basi na ka an ka sɔrɔ nin yɔrɔ in na, studio bɛ nin yɔrɔ in na, ɲɛgɛn bɛ nin fanfɛla in na tan, o de ka ne orienter pour que n kana kɛ dunan ye n yɛrɛ ka yɔrɔ la, parce que commissariat ye population de ta ye o, anw de bɛna baara k'a kɔnɔ aw tɔgɔ la, mais commissariat population de ta don. N'i nana i ka commissariat la i ka kan k'a dɔn commissaire ka bureau ni mɔgɔw ye commissaire la n ka kan ka taa sira min fɛ, ni n ka kan ka taa carte d'identité dilanyɔrɔ la n ka kan ka taa yan, bon ni n ka kan ka na plainte yɛrɛ kɛ n ka kan ka taa yan, ni n ka kan ka na n ka mɔgɔ yɛrɛ lajɛ garde à vue la n ka kan ka taa nin yɔrɔ in na. Donc fo accueil o ka kɛ ka ɲa ka tila ka mɔgɔw orienter ka ɲa, o bɛɛ ye police de proximité ye. N'o tɛ yen fo k'a kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ n'i jɔ ten, i tɛ orienter, mɔgɔ tɛ kuma i fɛ, i yɛrɛ bɛ siran ka kuma mɔgɔw fɛ, a ko man nɔgɔn. Donc o bɛɛ ye police de proximité de ye pour que polisi ka gɛrɛ population na. Polisi mana gɛrɛ population na a bɛ baara kɛ ka ɲa, population bɛ hakili sigi, polisi yɛrɛ bɛ baara kɛ ka ɲa. A diyara n ye. Voilà. Monsieur le directeur an ka waati kɔni banna, mais gɛlɛya belebele jumɛn bɛ yen nɔ sisan nɔ dakurun ye dama la, i bɛ se ka an bilasira ni minnu ye les difficultés majeures. D'accord. Bon gɛlɛya min bɛ yen, bon état bɛ kan ka a ɲiniyɔrɔ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que gɛlɛya ye d'abord mɔgɔko ye, parce que jama bɛ kan ka caya cogo min na population bɛ kan ka bonya. Bon fɔlɔ la polisi fila tun bɛ se ka yɔrɔ dɔ kana, mɔgɔw tun bɛ dan dɔ la, mais bi hali n'i ye mɔgɔ 100 bila ye mɔgɔw bɛ girin ka da o kan. Tuma dɔw n'aw y'a kɔlɔsi aw ka reportage la
tuma dɔw la an bɛ se yɔrɔ dɔw la a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ u k'an gɛn yɛrɛ ka bɔ yɔrɔw la bon olu yɔrɔ ninnu parce que les gens ne respectent pas trop la tenue et les gens ne respectent pas aussi la loi parce que ni loi ko an ka dan nin yɔrɔ in na an bɛɛ de ka kan ka dan o yɔrɔ in na bon ni mɔgɔw ma dan o yɔrɔ la a bɛ na ni mesures supplémentaires wɛrɛ ye k'a kɛ donc mɔgɔ taw bɛ kan ka kɛ dɔɔni dɔɔni pour que dɔ ka fara jama kan bon formation fana dɔ bɛ kan ka améliorer olu la n'o tɛ olu bɛ y'an ka gɛlɛya dɔw de ye parce que n'i nana polisi baara in na f'i ka se k'a expliquer mɔgɔw ɲɛna ne ye minɛ kun min na o ne yɛrɛ ma se k'o ɲɛfɔ e yɛrɛ bɛ yan kun min na e ma se k'a ɲɛfɔ i ka chef e ka chef tɛmɛna o e bɛ mun ɲini yan i ka kan ka se k'a fɔ i bɛ nana min na bon olu formation ninnu an bɛ kan k'olu accentuer commissariat ninnu il faut reconnaître que an ka commissariat ninnu gɛlɛya kɔni bɛ yen dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye Bamakɔ jateminɛ bi an ka commissariat ninnu a ka dɔgɔ en même temps c'est un peu dépassé commissariat cité yen bi min moderniseren bɛ k'a ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a kɛ mɔgɔw sago ye alors que commune vitrine dɔ de don dɔgɔtɔrɔsow ka kan ka dilan cogo min ka ɲɛ impôt bureau ka kan ka dilan cogo min ka ɲɛ commissariat fana ka kan ka dilan ka ɲɛ o cogo la ten parce que n'i bɔra i ka so i bɛ n'i ka mago de dilan commissariat la mais n'i nana sɔrɔ commissariat bɛ condition sugu dɔ la c'est pas une bonne chose donc o gɛlɛya kelen-kelenninw gɛlɛya yɛrɛ bonbaba o ye fana ani population cɛ ye a y'a kɔlɔsi sisan ni ko kɛra sisan mɔgɔw bɛ attaquer yɔrɔ min na o ye commissariat de ye an ka taa commissariat ci polisiw bɛ jɔ yɔrɔ min an ka to olu ci mais olu tɛ polisiw ta ye olu ye population de ta ye foro ma sɛnɛ ka ɲa foro sɛnɛlaw ma baara ɲuman kɛ ka ɲa e nana ka na dabaw bɛɛ kari k'u bɛɛ fili ka misi sariw bɛɛ ta k'a bɛɛ fili ko an k'a bɛɛ tiɲɛ siɲɛ kelen ni sumaya nana waati min na e mago mana jɔ k'i bɛ foro in sɛnɛ tuguni a bɛ kɛ cogo di bon an bɛ départ de kɛ tuma bɛɛ fɛn ninnu lajɛ ni fɛn ninnu tɛ yen circulation ka gɛlɛn mɔgɔw k'i attaquer fɛn ninnu na u ka fɛn ninnu to yen fɛn ninnu y'an bɛɛ de ta ye a bɛ kasara a mɔgɔw bali kasara la les pistes cyclables la ɲɛ bɛ nin pont in sanfɛla la n'i ye polisiw ye don o don u bɛ mɔgɔw minɛ ni polisiw bɔra dɔrɔn mɔgɔw bɛ yɛlɛ ni vitesse dɔ de b'i yɛlɛn pont in kan alors que c'est interdit moto man ka boli yɔrɔ min na n'a ni mobili bolila o yɔrɔ la degun dan de don quoi degun dan de don donc o degun dama-damaniw bɛ yen komi temps caman tɛ yen bon ani matériel min filɛ matériel ka kan ka renouveler n'i taara commissariat ninnu na bi état ye vraiment effort caman kɛ ka dɔ fara an ka bolifɛnw kan mais n'i ye dɔ fara bolifɛnw kan i ka kan ka dɔ fara carburant kan n'i ye dɔ fara carburant kan mobili entretien fana olu fana ka kan ka kɛ a temps parce que su ni tile tasuma de bɛ mobili ninnu na ni mɔgɔ ye weleli kɛ dugu su waati o waati il faut que mobili ninnu ka wuli ka taa yen donc mobili ninnu ka entretien ka kan ka kɛ ka ɲa en même temps dɔ ka kan ka fara kan et puis a ka kan ka moderniser dɔɔni parce qu'on n'a pas besoin que de ces pick-up là on a besoin d'autres véhicules de police donc o gɛlɛya dama-damaniw de bɛ yen ani population ka ɲɔgɔn faamuya pour que baara ka kɛ ka ɲa hali n'anw ma tɔgɔ sɔrɔ olu ka se ka lakana sɔrɔ o de ka d'anw ye bilasiralikan labanna sisan i bɛ se ka mun kɛ ka kuma kuncɛ ka ladilikan k'a lase an jamanadenw ma ani numéro vert ninnu an b'o sɛbɛn écran duguma d'accord très bien an bɛ min ɲini aw fɛ fɔlɔ o ye kunnafonidilaw aw minnu bɛ kumaw cari n'i y'a ye ne nana studio la bi c'est pour que n ka kuma mɔgɔw ka n ta ni ninnu lamɛn défaut caman bɛ se ka y'a la mais n'an bɛ kow lase an k'a lase ni tiɲɛ ye parce que an y'a ye sisan ni fɛn événement dɔ kɛra sisan polisiw bɛna ka na k'u bɛna ka na fɛn minnu bɛ kunnafoniw di u bɛ images bɔ cogo sugu dɔ la u bɛ image kɔrɔ dɔw ta k'o bila bi image la ka mɔgɔw dusu tɔ tiɲɛ ou bien ka fɛn o man ɲi ce n'est pas bon et puis fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ fɛn dɔw bɛ yen i b'a ɲɛɲini fɔlɔ yanni i k'a ɲɛfɔ parce que n'i m'a ɲɛɲini e y'a ɲɛfɔ alors i bɛ dankari kɛ fɛnw na ne m'a fɔ sisan k'a fɔ ko mɔgɔ minnu taara ka taa chinois ninnu attaquer u taara minɛ fɔ mun dugu la bon ni e y'o image bɔ ka reportage sugu dɔ k'o kan k'a sɔrɔ an bɛ kan k'o ɲini o t'i ye o baara bɛ gɛlɛya an bolo donc o yɔrɔ ninnu mɔgɔw k'o jateminɛ k'a fɔ ko image fɛn o fɛn n'a man ɲi population ma an k'olu sen bɔ a la an k'olu sen bɔ a la an ka kow fɔ a ɲɛ kan polisiw a ma fɔ ko ni force de sécurité ye baara min kɛ don o don i ka u tɔgɔ ɲumanw fɔ mais n'u ye ɲuman min kɛ don min na y'o fɔ n'u ye juguman kɛ a y'o dénoncer mais a dénonceli kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an b'a a bɛ tiɲɛ
a bɛ tɛ tiɲɛ dɔ bɛ ɲɛ dɔ bɛ ɲɛ dɔ tɛ ɲɛ ni min ma ɲɛ don min na an bɛ fɛɛrɛ kɛ o ka se ka ɲɛ bon an yɛrɛ ka force de sécurité an bɛ a ɲini u fana fɛ o fana ka sariya appliquer cogo la parce que o fana ça c'est aussi important o de kosɔn an fana an bɛ t'u kɛrɛfɛ inspection bɛ bɔ an yɛrɛ bɛ bɔ an ka faamaw bɛ bɔ ka yaala u ka baara k'a kɛcogo la baara fɔr'u ye cogo min k'u k'a kɛ ten u k'a kɛ o kɛcogo la an bɛ lafiya dɔ de ɲini population ye an tɛ degun ɲini ka se population ma an bɛ lafiya dɔ de ɲini population ye mais ni population fana ni mɔgɔ min fana bɛ yen n'a sɔrɔ i jo tɛ min na i kana na insister k'a kɛ comme n'a sɔrɔ ka jama lawuli force kama comme ça k'a sɔrɔ vraiment i ta tɛ tiɲɛ ye a laban a bɛ tila ka na ko an ka yafa ɲɔgɔn ma an bɛ yafa ɲɔgɔn ma d'accord mais i ye tiɲɛni kɛ déjà i ye tiɲɛni kɛ donc an b'o ɲini jama fɛ vraiment an ka ɲɔgɔn faamuya an de y'u ta ye n'u ko min an b'o kɛ avec les moyens que nous avons an b'o bila u ka disposition na k'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛ dɛmɛ min lase an ma force ma an b'u fo vraiment parce que don tɛmɛna u ye dɛmɛ lase an ma dɛmɛ ye mun ye ka an encourager ka fɔ a y'aw ka baara kɛ aw bɛ min na a y'a kɛ a ye taa parce que n'aw tɛ a tɛ ɲɛ parce que ni ko dɔ kɛra sisan ni mɔgɔ jugu fɛn fɛn an bɛ kan ka caman ɲini olu caman fana bɛ na fara an contre kan koyi an ka taa commissariat ci an ka taa o min bɛ ɲɛfɛ e t'o dɔn mais i bɛ taa sɔrɔ dakun dɔ b'o ni polisiw cɛ o b'a fɛ fana ka taa kow tiɲɛ donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ kuma la ɲama tɛ ban n'a y'a sɔrɔ n ka kuma ninnu ma bɛn min ma a ka yafa ma kuma na cogo de don mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila ne bɛ yɛrɛ fo. Monsieur le directeur a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn o la bi jɛmukan ale sera kuncɛyɔrɔ la walawalali bɔra ka kɛ an ka directeur fɛ n'o ye Bamakɔ policier directeur ɲɛmaa ye o la ministre min bɛ lakanako kɔnɔ le ministre de la sécurité de la protection civile colonel Modibo Kone an b'a fɔ ka polisi ɲɛmaa fɔ l'inspecteur général la Musa Infaye a n'a ka dankan l'inspecteur général la Musa Boubacar Marko an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ gendarmerie ɲɛmaa garde ɲɛmaa an b'u bɛɛ fɔ ka taa se protection civile ɲɛmaa ba ma u n'u ka cakɛdaw an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an mako bɛ lakana na an fana an se min dɛmɛna an n'o kɛ o la numéro vert ninnu a bɛ se k'u ta sanga ni waati n'u filɛ i kalan dugu ma an b'a fɔ a k'an bɛ waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakɛtu